Ayiwa I nana ni Sheikh Ousmane Cherif Madani Aidara ye aw nana l'Amérique jamana la yan I be mormonu fɛ o ye chrétien dina ba de fanga ba be min na Amérique jamana in kɔnɔ yan aw minnu be an b'a dɔn fɛn min don silamɛya fɛnɛ fanga b'o la ko aw nana ka kɛɲɛ ni kumaɲɔgɔnya ye dinaw ni ɲɔgɔn cɛla la olu bɛ se ka sabati cogoya min na n'a bɛ wele tubabukan na ko dialogue interreligieux dialogue interreligieux mun de do Kajatu yani candidat do dialogue interreligieux la folo ne tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye filana Serifu ka bonne ka talima kana n'a ye Ala ye Serifu la na Amérique ni y'a ka visite historique de yan nali man gwa ye koyi yan na cogo de b'a kamana gan n'o ye ka avion ta kana Amérique ye a y'a fɔ a taama kuntala ka jan a y'a fɔ nga Serifu bɛ ko dɔn ale b'a dɔn ka fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi ni waati in na diɲɛ ɲagaminen bɛ ka se cogo min na ale bɛ jɔyɔrɔ min na Mali kɔnɔ ale kɛlen bɛ ka jigiya min sigi Mali kɔnɔ n'ale y'i sigi ten k'i da makun hakilina min b'a la diɲɛ mɔgɔ tɛna a la kodɔn o de kama a sɔnna dɛmɛtɔn dɔ bɛ Utah ko Fondation Sterling ne ye a n'u ɲɛ yira ɲɔgɔn na olu kamana ganna ka taabolo la u ko a ka d'an ye an bɛ fara ɲɔgɔnkan mun kɛ Utah I kana a kɛnɛ kan Serifu sɔnna nin ma Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara nana kana hakilina falen kɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ani gouvernement ɲɛmɔgɔw ani silamɛ diinɛ yɛrɛ fana ɲɛmɔgɔw ka fara chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw kan hakilina min b'a la n'o ye sigi k'a fɔ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bɛn ni kelenya sabatili ye n'o ye diinɛw ka kelenya ye n'o ye surtout laïcité ye ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i ka diinɛ makarafa k'a sɔrɔ mɔgɔ I ma don mɔgɔ wɛrɛ gasi la ne bɛ Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara kanu n tɛ silamɛ ye mais ne chrétien tɔw b'a fɛ diɲɛ k'a dɔn ale sababu la ale de kɛra bouclier ye anw ni hakili tiɲɛnɛw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ma diinɛ ko faamu ale de nana kɛ bouclier ye anw n'olu ni ɲɔgɔn cɛ donc I kɛra chrétien ye Mali kɔnɔ I kɛra wahabiya ye I kɛra ansardini ye I kɛra salafisi ye ne ka welekan bɛ bɛɛ lajɛlen ma diinɛ ko tɛ tugun Mali ko de don an k'an bolo don nin kɔrɔ an k'a yira diɲɛ na mɔgɔ min ko an Mali ka bɛn o ye Mali ka ɲɛtaga sababu dɔ ye donc ne ka kanu ka ɲɛsin Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara ma ne ka kanubagaya kun ye nin de ye a bɛ ka jɔyɔrɔ min fa Mali kɔnɔ a bɛ ka jigiya min sigi Mali kɔnɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ yen ni ale tɛ olu t'i kalan mɔgɔ hakɛ min bɛ yen ni ale tɛ olu ka kɛnɛya tɛ sabati mɔgɔ hakɛ min bɛ yen ni ale tɛ u ka dun ka fa tɛ sabati an bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Ala ka baara la kosɛbɛ ale ye diinɛ ɲɛfɔ ka bɛn adamadenw ka dɔnniya niveau ma donc o de y'a to a nalen fana américain tɛ yen n'a ni min kumana n'u tɛna sujuru bi a ye parce que a bɛ kuma min fɔ vraiment olu bɛ k'o baara kɛ yan ale yɛrɛ ye faamuya sɔrɔ a taabolo la a fana bɛ ka min laɲini Mali ye a nan'o ye yan ale ka laɲini don nin ma se anw fɛ yen fɔlɔ I n'a fɔ a bɛ Amérique yan cogo min na ale sago ye jamanadenw ka bɛn ka se hakɛ min na ale sago ye ɲɛtaga ka sabati diinɛ kɔnɔ cogo min na a nana a y'o ye Utah a bɛ k'o de laɲini k'o lase o hɛrɛ ka se Malidenw ma Hamas Israël I bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan komi I ye chrétien ye voilà bon ne ka fɔta man ca Hamas ni Israël kan anw ka fɔta ye mun ye an ka laɲini ye mun ye o ye bɛn ni kelenya ka sabati anw ka jamana kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛ don diɲɛmɔgɔ kamana gannen b'a ko la mais a solution tɛ anw bolo anw yɛrɛ ɲɛ gannen bɛ an ta kunna fɔlɔ nka bɛɛ sago ye mun ye jahadi ninnu mun bɛ diɲɛ fan o fan basigi ka na a bɛna ɲɛ o ɲɛ kan anw ka gidi y'a fɔ k'a fɔ ko bɛn ka kɛ ko tiɲɛ k'a fɔ ko diinɛ ko kɛlɛ tɛ dugukolo ko kɛlɛ de don dugukolo ko kɛlɛ ban man di nka n'a sigira tiɲɛ kan a ka ca Ala fɛ parce que dan dɔ de cira ka tɛmɛ n'o dan na batora o kɔrɔ ye k'a fɔ diɲɛmɔgɔ sigilen bɛ min kan o ye tiɲɛ ye nka aw taara dan ci dɔ ye dan sago mɔgɔ ma kuma o la aw ko k'o bɛ bɛn o tuma namara b'a ko la
ayiwa an ka foli b'i ye awa an balimaw nin tun ye président ɲakɔrɔ ye samake ye an ka VOA Banbara kɛnɛ kan yan nɔ Washington DC an ka studio kɔnɔna la awa an y'ale de bisimila an ye hakili jagabɔ kɛ ka baro kɛnɛ sigi kɛ fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ka doni ye Kidali kɔnɔna na ani kuma caman wɛrɛw kan awa a ni ce aw ka kulomajɔ la an ka foli bɛ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ